an b'a fɔ bana min ma ko mara banajuguba don kuma dɔ la mara ani fa ka sɔrɔ walima an b'a fɔ ani fa bɛɛ ka kan o tuma ni maa min lajarabira ni mara ye sisan i b'i jija u b'a fɔ jiri dɔ ma ko sana i bɛ sana fara ɲini a caman n'a y'i diya i bɛ sana fara san dɔrɔn n'i ti a yɔrɔ la i bɛ se k'a san sugu la baasi foyi tɛ a la i b'a san 200 la o tuma n'i y'a san 200 u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko kita kangaliba i b'o ɲini 100 n'a hakɛ o tuma kita kangaliba i b'a ko fo k'a jɛ ka sanafara in ko fo k'a jɛ k'a k'i ka daa kɔnɔ ani ni an baw bɛ tobili kɛ o mago bɛ jɔ fɛn dɔ ko layi misɛnnin n'i y'a la o 60 la sɔrɔ wala o 100 na o ka ɲi i b'o fana ko fo k'a jɛ i b'o bila sanafara ni kita kangaliba la i b'a tobi k'a tobi f'i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jiri ninnu mɔna parce que jiri caman bɛ yen n'i y'a ti nafa k'a bi balabala de jiri mago bɛ tobili la i ka jiri tobi f'i yɛrɛ ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ jiri a mɔna sika foyi t'a la o tuma i b'a sɛnɛ i b'a k'i ka bidon ɲɛnama kɔnɔ o tuma sɔgɔma ani da waati kafe mi bɔli tilancɛ i bi o de t'a la i b'a min mais sufɛ ni sufɛ i bɛ dɔɔnin bila ji la i b'a ko n'i b'a kɛ ji la i bɛ ji in wɔlɔkɔ dɔɔnin a kana kalaya kojugu a kana sɔn i b'a kɛ dɔrɔn ji wɔlɔkɔlen min na a kotɔ i farikolo b'a santi k'a fɔ fɛn kalama dɔ dara la mais a tɛ farikolo degun n'i ye nin traitement kɛ ta semaine 1 ka se 2 3 ma n'i yɛrɛ kan ka continuer a la i b'a dɔn n'i man ka continuer i b'a dɔn